Ningwe ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin a ka jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ an ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Marisikalo tile 8 an balakaw tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen don diɲɛ kɔnɔ ka bɛn ni o ye Mali Silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyɛdɛ Sherif Usmane Badana Hayidara ye bonyamasegin ka ɲɛsin an balakaw ma ka jira k'a fɔ Marisikalo tile 8 balakaw tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen a nan bɛ silamaya dɛmɛ ka sabu kɛ Muhamadu diinɛ o de nana a jira k'a fɔ an balakaw ni hakɛ dɔ ka kan ni o ye u ka lafiya ye. Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka bɛn ni Marisikalo tile 8 ye ani an balakaw jɛra k'u tɔgɔla don ɲɛnamaya Amadu Ampateba ɲɔgɔn bɛ so kɔnɔ palais de la culture la bamanankan kunnafoni nafabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka Marisikalo tile 8 sugandi k'o kɛ an balakaw tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen ye ka bɛn ni Marisikalo tile 8 ye Mali Silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma ɲɛma a Seyɛdɛ Sherif Usmane Badana Hayidara ye dantigɛli kɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an balakaw ma ka jira k'a fɔ don gɛrɛngɛrɛnnen ye a nan bɛ silamaya de dɛmɛ ka sabu kɛ Muhamadu diinɛ ale nana de ka jira k'a fɔ an balakaw ni hakɛ ka kan diɲɛ kɔnɔ kuma min ni u kɛnkun bɛ bolokɔfɛtɔ fɛn ye mɔgɔw fɛ ni a dɔw kɛnkun bɛ jagofɛnw ye dantigɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni Bangɔni Janginɛbugu de ye ka bɛn ni Marisikalo tile 8 ye. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasir la yawmiddin. An bi fɔlɔ ka ayɛruw fɔ fɔlɔ a ka wuli ka jɔ ani cɛsiri la ka sɔrɔ k'an ka foli ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma k'an ka foli ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma jango musow 8 mars bɛɛ b'a dɔn tɔgɔla don dɔ de don min dabɔra musow tɔgɔ la ayiwa a bɛ se ka kɛ musow ka bonya ani karama ye muso minnu tɔɲɔlen don ani muso minnu degunnen don ka se ka olu tuloma kɛ alhamdulilahi rabbil alamin an bi 8 mars minnu kɛra nin hakili in kitabagaw ye an b'u fo parce que silamɛya mako t'a la e ye jɔn ye silamɛya ala de i bɛ mun kɛ i kan bɛ mun ma bon 8 mars n'a dabɔra an baw de kama n'o ye musolakaw ye an yɛrɛ bɛɛ bi o la mais n y'a fɔ siɲɛ caman ladege de don ani dɛmɛ de don ka sin silamɛya yɛrɛ ma parce que an ka kira sallallahu alaihi wasallam ale nalen a ye musow bɔ jamana la arabu jamana ninnu na olu kun muso feere de k'a fɔ n furumuso dɔ tɛ ni fara la dɔrɔn i b'a feere dɔ ma ou bien k'a ni dɔ la musow kun bi o tɔɲɔ modèle de la diɲɛ kɔnɔ mais silamɛya nana ka na musow tulomagɛn ka musow sama ka bɔ o dekun kɔnɔ ka musow kɛ hɔrɔn ye ka jɔyɔrɔ d'u ma hali tiɲɛ na muso ni yɔrɔ kun t'a la k'a fɔ n bi mɔgɔ tiɲɛ ta musow kun sen t'a la muso yɛrɛ kun ye tiɲɛ de ye an yɛrɛ fɛ ni sara dɔrɔn cɛ sara dɔrɔn muso bi di a dɔgɔkɛ dɔ ma parce que tiɲɛ de don bon o n'a ɲɔgɔnnaw kun bi senna fo ka na se nin waati ninnu ma fɔ bi alhamdulillah a bɛ ka faamu ni sara muso dili dɔgɔkɛ ma o ma wajibiya fɔ ni muso yɛrɛ ko a b'o fɛ bon o kumana sisan an b'a ye an balakaw bɛ ka u ka jɔyɔrɔ dɔw sɔrɔ minnu kun tilal'u la bon ni 8 mars fana nana ka na fara kan k'a fɔ o fana olu yɛrɛ ye hakɛ dɔ muso ye a bɛ n'a fɔ u nana silamɛw dɛmɛ u ka baara de la mais n b'a fɔ n bɛ segin a kan muso ye fɛnba de ye silamɛya bolo parce que alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka muso bonya fɔ ala yɛrɛ ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ bɛ muso dɔgɔya i bɛ taa sɔrɔ ala yɛrɛ y'a dɔgɔya ala mago t'a tigi la muso k'an ka bonya de muso k'an ka nɛgɛn de an yɛrɛ ka wajuli caman na an b'o de fɔ an baw de don an denw baw de don bon o la i yɛrɛ ma kari fɛn min kɔ k'a fari ka i ka so ni valeur t'a la i man k'i ka wari don a la mais n'i ye cɛsirilen ye k'a ɲini ka na jɔyɔrɔ de b'a la o de la n b'a fɔ siɲɛ caman maa o maa n'i ka du lajɛ k'a fɔ gɛlɛya de bɛ yen fantanya bɛ yen tɔɔrɔ bɛ yen i ka fɔlɔ yanni i k'a fɔ mɔgɔ ye dabali k'i la i bɛ fɔlɔ k'a lajɛ de musow b'i bolo i ka so cogo di bon n'a sɔrɔ olu tɔɲɔlen don mɔri nasi t'o ɲɛ dɛ tant que u sago ma kɛ ala ka hɛrɛ ti kɛ kuma na an b'a fɔ 8 mars la ko an bɛ musow fɛ o la su fɛ an b'u fɛ o la tile fɛ an b'u dɛmɛ fana ala ka san caman yira an na ala ka lafiya di an balakaw ma ala k'u sago k'u ye hɛrɛ sira kan sɔli ala rasul
kabeni marse kalo tile seegin ye jamana ɲɛma elahaj ibrahim bouakar keita ani an balakaw jɛra k'u tɔgɔla do ɲɛnamaya amadu anpateba ɲɔngumɛ so kɔnɔ palais de la culture la kabeni marse kalo tile seegin ye maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka sherifla tv jabarani tɔgɔla o ye kadi jakite a n'a ka jatala mohamed sidibe. Palais de la culture la so min tɔgɔ dalen no Bazumana Sissogo la o minɛna ka fadew ka bɛn ni musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛnamayali ye a ta ko 23 hakili jiginna diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies san 1977 ale de ye hakilina ta ka don in sigi sen kan a dabɔkun ye ka jateminɛ kɛ musow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu kɛlen don walasa u ka bɔ nɔgɔ la gɛlɛya minnu b'u kan k'olu gɛlɛyaw fɛnɛ wuli cogo ɲini bi hokumu kɔnɔna la n'an b'a fɔ sanyɛlɛma seliw musow Mali musow ani diɲɛ musow bɛ ka sanyɛlɛma seli hokumu kɔnɔna la n'o ye ka hakili jagabɔ musow bɛ jɛnatigɛ kɔnɔna la cogoya min na k'a lajɛ u ka hakɛw sira caman fɛ o tuma ni nin ɲinɛ ye o seli san 23nan seli ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ seli in bɛ kɛ Mali kɔnɔna la bi Ala barika la Mali musow ka fara maliden tɔw bɛ kan an y'o o seli de kɛ bi ka nisɔndiya yira fɛnɛ k'a ye Mali ye boloda caman de ta ka musow sɛgɛrɛ min bɛ se k'u kɔkɔrɔma don luwaw taara wariw bilala u ka bolo kan an bɛ se k'a fɔ bakurubaya la luwa min taara yɛrɛ n'an bɛ se k'a fɔ n'o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ n'o bɛna fɔ an b'a fɔ a bɛ bayɛlɛmaba de don musow ka ko la n'an b'a fɔ ma ko révolution o ye la loi 2015 c'est-à-dire 2015 loi numéro 052 o taara musow tɔgɔ la k'a fɔ ko ka hakɛ dɔ bila musow ye hakɛ min ni an b'a fɔ ma ko quota kɛmɛ sara la ko 30 o hakɛ ka bila musow ye 30 min bɛ bila a bɛ ta fangabulon kɔnɔ 30 min bɛ bila a bɛ ta fɛnɛ parti politique bulon kɔnɔ yɛlɛmɛ kɔni b'a la parce que a fɔra ni cɛ kɛra 2 ye ni politique bulon do muso ka kɔni ka kɛ 3nan ye fangabulon fɛnɛ na n'u b'a fɔ ma ko responsabilité Mali bɛ ka yɛlɛmɛ ta k'u hakili jagabɔ u bɛna musow fɛnɛ bila ɲɛmɔgɔyaw la cogo min na o yɛrɛ de hokumu kɔnɔna la komi Mali musow ma lakodɔn kosɛbɛ kalan ta siratigɛ la anw ka baarakɛyɔrɔ bulon n'o ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ye an ye site dɔ lancé bi président ye o lancé Mali musow ye muso o muso ni kalanni wali kelen n'i bɛ kodɔn ka se fɛn na i bɛ baara bolo min na i bɛ se ka i yɛrɛ lakodɔn cogo min na k'i tɔgɔ sɛbɛn parce que loi taara nka loi bɛna appliquer cogo min na fo a ka yira k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u taara don o kɔnɔ dɔrɔn u bɛ se k'a dɔn a musow bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na u b'u tɔgɔ n'u jamu b'o kɔnɔ ani u bɛ se baara mun na o bɛ ta o la ka sɔrɔ k'u bila o baara la fanga fɛ gouvernement fɛ o bilali in ye jumɛn ye président ka nomination b'o la décret présidentiel premier ministre ka décret b'o la arrêté o ni ministre mago b'a ka k'a ka direction nommé k'a ka chef de service nommé o bɛɛ bɛ o hokumu kɔnɔna la ani institution kuma ani politique bulon fɛnɛ na o hakɛ kɔni an ye loi in daminɛ 2016 de kɔnɔna la o kɔni an bɛ se k'a fɔ Ala barika la o diyara kosɛbɛ Mali musow la dɛ. Mali jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kelen n'u ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni di musow ka ɲɛtaa siraw ma. Mali musow aw ni ce kana kɛnɛ kan bi k'aw bɔlen sɔrɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu aw nisɔndiyalen don o ye hɛrɛ dɔ ye o ye hɛrɛba de ye Ala ko ɲɔgɔn yɛrɛ caya jamana in kɔnɔ aw ŋaniya ale de bɛ baara kɛ o de la tuma o tuma n'a fɔra a bɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ o maa si tɛna diɲɛ na ni muso mana nin ye muso de y'an bɛɛ bange donc munna o muso tɛ bonya munna o muso tɛ waleɲuman dɔn an fɛn o fɛn bɛ yan
muso b'an bolo den b'an bolo denmuso b'an bolo mɔdenmuso b'an bolo mɔdenmuso den b'an bolo cogo min na olu bɛ ka diɲɛnatigɛ bɛna kɛ cogo min na o ka kan k'an kɔnɔna fili dɛ o ka kan k'an miiri dɛ k'a fɔ k'olu bɛna tɔɔrɔ n'an b'u fɛ an k'a k'u o tanga o ma o de la n ko an ye loi min ta min bɛ an jagoya ni fɛn o fɛn ye élection ko ye sugandili ye ka maa 100 la ka 30 d'aw ma o loi ni kado tɛ o kado tɛ dɛ aw n'a ka kan de ye ko ka loi ta o ye ko dɔ ye ka loi appliquer o fana dɔ wɛrɛ ye maa si ka kana mun kuma fɔ pour k'i ban ka appliquer n'a kɛra sariya ka marcher a kan n'an y'o kɛ mali bɛ yɛlɛma n ko fana an ka warisow minnu tun bɛ n'an y'a sɔrɔ an y'u dilan pour ka mɔgɔw dɛmɛ ka mɔgɔw sutura wari dɔw bɛ yen nɔ banque t'o di mɔgɔ ma k'a ka dɔgɔ mais nin jigiso ninnu bɛ se k'i dɛmɛ k'o sɔrɔ jigisɛmɛw jeminiw a n'a tɔw a dɔw minɛcogo ma ɲɛ mali muso aw ni ce n b'aw fɛ kunu n b'aw fɛ bi awa o fɛli ala de b'o dɔn min bɛ dusu la ala b'o dɔn ala k'aw to jigiya la ɲina musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen dakun o ye musolakaw ka bɔ nɔgɔla ye o fɛnɛ laɲini ye hali bi musolakaw bolo bɛ se ka don ɲɛta sabatili baaraw la cogo min kɛnɛ in kan an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ye kɛnɛ ɲanamaya ja dɔw bɔra ka yira poyiw kalanna ɲɔgɔnlanw fɛnɛ bɔra ani ka wale ɲuman dɔ diplôme ta ka di an ka jamana ɲɛba Elhaj Ibrahim Bubakar Keita ma ka bɛn ni an balakaw tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen ye ka di jakite n'a ka jatala Mohamed Sidibe u sera ka fila sɔrɔ ka bɔ an balaka dɔw yɔrɔ o hakilinataw ye fɛn min ye 8 mars ko in na an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ bon n hakilinaw ka ɲi bi journée kan parce que bi journée tun ye journée de résultat de c'est-à-dire au niveau ministère de la promotion de la femme ministériso min sigilen don muso denw ani denmisɛnninw tɔgɔ la donc u y'u ka bilan kɛ bi fɛn fɛn san 3 kɔnɔna na u ye fɛn fɛn kɛ u y'a o de présenter a y'a jira jaw la ka bɔ discours kɔnɔna na pour que ka jira k'a fɔ mali musow an bɛ se k'u la donc mali musow ɲina man kan ka ngɔ mali musow ni sera dira ma an bɛ se ka fɛn caman kɛ ne hakilina ye min ye 8 mars kan o ye thème min ta musow ka kan ka dɛmɛ il faut que jamana famaw ka ani partenaires u ka ɲini u ka fond bila musow tɔgɔ la pour que musow be améliorer cogoya min na parce que n'i y'a mɛn diɲɛnatigɛ ko o ko i ko ko muso n'i ko ko du i ko ko muso n'i ko ko jamana i ko ko muso n'i ko ko den i ko ko muso fɛn foyi tɛ se ka kɛ diɲɛ na ni muso tɛ muso de bɛ fɛn bɛɛ daminɛ na ale de bɛ fɛn bɛɛ laban na donc n'i ko yɛrɛ ko jamana ka diya jamana ka taa ɲɛ fɛn fɛn ka taa ɲɛ i ka muso de bila ɲɛfɛ donc n'i y'o kɛ o ko o bɛ waleya o bɛ taa ɲɛ o bɛ sanga sɔrɔ o bɛ yɛlɛ sanfɛ donc 8 mars bilala okumu min kɔnɔna ɲina n'o ye autonomisation ye ka muso dɛmɛ pour que muso bɛ se k'a yɛrɛ ta cogoya min na a ka fɛn bɛɛ kɔnɔna na donc je pense que gouvernement ni partenaires kan ka dɛmɛ kɛ musow ye pour que musow bɛ se ka lafiya cogoya min na parce que ne b'a dɔn ni muso lafiyara jamana bɛ lafiya ni muso lafiyara du bɛ lafiya. 8 mars kɔni a diyara n ye yɛrɛ de musow bɔra a thème diyara musow ye wa n'u y'u jija ka musow dɛmɛ fɛnɛ an bɛ nin de dɛmɛ de ɲini parce que muso caman bɛ yen nɔ u ye baara ka d'u ye mais dɛmɛ t'u bolo ka baara kɛ vraiment nin ɲɛna i bɛ k'a ka nin idée ye ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye u k'u janto dɔw fɛnɛ na papier b'u bolo mais u tɛ se ka dɛmɛ in yɔrɔ sɔrɔ u k'u janto fɛnɛ na u ka dugumamɔgɔw ɲini 8 mars ye musow ka don ye n'a sera muso bɛɛ bɛ bɔ an bɛna an dinɛw n'an ŋaniyaw fara ɲɔgɔn kan k'an hakilinaw fɔ ɲɔgɔn kan ka kow fali ka kow yira ɲɔgɔn na n bɛ
ala fo ka barka ɲuman da ala ye birana cogo min na a ka ɲɔgɔn caman yirana ten n bɛ mun fɔ mali musow ye 8 mars in dabɔra musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen de kama vraiment musow ka wuli k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka dɔ kɛ u ka ɲɔgɔn sen bila u ka ɲɔgɔn bolo minɛ pour que an bɛ se k'an ka foyers kɛ cogo min na ka ɲɛ bon ni 8 mars in na ko égalité entre hommes et femmes ne bolo égalité tɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛ dɔ kɛ cɛw bɛ dɔ kɛ mais n'i y'a ye muso bɛ ko caman kɛ cɛw de jara n'a ye mais égalité tɛ se ka kɛ ka cɛ ni musow dama kɛɲɛ a bɛ se ka kɛ musow bɛ dɔ kɛ cɛw an bɛ ɲɔgɔn dafa ni cɛw mais an tɛ se ka jɔ ka kɛ i n'a fɔ an ye cɛw yɛrɛ cɛya jɔyɔrɔ la o ye ne ka hakilila ye n bɛ foli fana kɛ jamana ala ka jamana basigi kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala ka jamana basigi minnu tora kɛlɛ in na n bɛ ala wele a ka hinɛ u la ala ka yafa u ma ne bɛ wele bila an ka président de la république ma n'a ka denbaya ani gouvernement premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen vraiment degun bɛ musow ka jamana in kɔnɔ u k'a essayer k'a ɲini k'a faamuya musow tɔɔrɔlen don fo ka s'a dan na mali musow. fanga ɲinijakulu min bɛ wele ko jama ka bɛn ni mars kalo tile 8 ye an balakaw tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen ale ye bonya masegin kɛ ka ɲɛsin so dɔ ma so min ni u ko a ma ko centre social ɲabɛrɛ asmali a bɛ sigida 4nan na sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yɔrɔ dɔ min ɲɛsin bɛ denw lasagoni ma den minnu bɛ i n'a fɔ falatɔw ani yatimɛw baaraw kɛra ka bɛn ni mars kalo tile 8 ye an ka maa minnu kun b'a kɛnɛ ka Sherifla TV jabarani tɔgɔla Tata Ture a n'a ka jatala Seydou Ɲare. Kasangani musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye 8 mars ye parti jama ye centre social ɲambɛrɛ AS Mali sugandi min n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don sɛbɛnnikɔrɔ ma commune 4 la Bamako ni parti kofɔlen ye ŋaniya ɲuman wale kɛ ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ninnu ma minnu ni togoya t'u bolo fɛn minnu bɛ tali kɛ couche bɔrɛw caman na safinɛ carton 1 ka fara safinɛ mugu paquet kan ni ko jamana i ko musow ni ko dugu i ko musow ni ko du i ko musow sabula anw musow ni denmisɛnninw anw de ye adamadenya sun ye bi ye anw ka nisɔndiya don ye bi y'an ka karama don ye an ma dunu fɔ an ma tɛgɛrɛ fɔ an ko parti jama an bɔra an ko an se ye mun ye an bɛ bɔ an bɛ taa musow la ɲɛnajɛ an bɛ denmisɛnninw la ɲɛnajɛ an ka parti ɲɛmɔgɔ ale hami jamana ka taga ɲɛ don n'i ko jamana ka taga ɲɛ i ko musow ni denmisɛnninw olu ka bɔ nɔgɔ la sabula n'olu ma bɔ nɔgɔ la foyi tɛ se ka taa ɲɛ donc an nana mun ye an ye hami min ta o ye kana bɔ madame Ɲambɛrɛ n'a ka denmisɛnninw ye ka n'u lajɛ dekun mun b'u kan k'u ka lahalayaw dɔn n'an se kɛra mun ye diɲɛnatigɛ la don min na an bɛ se ka na o k'u ye ani fana k'a yira diɲɛ na dekun min bɛ yen nɔ ani courage min ka kan hali ni foli ni tanu min ka kan k'o yira muso tɔw la k'o yira diɲɛ na k'o yira cɛbaw la o fana k'an dɛmɛ. bi ye don min ye bi ye musow ka don ye n'i ye musow fɔ i bɛ denmisɛnninw fɔ o de kama an ko an tɛ dunu ta an tɛ bala ta an tɛ tɛgɛrɛ fɔ an bɛ boli biribiri k'an kunda madame Sango ka yɔrɔ kan an den dɔw bɛ yen ba ko hami b'u la an bɛna olu ɲɛnajɛ ne Jean-Marie Idrissa Sangare n'o y'an ka parti président ye n'o ka yamaruya ye sabula Jean-Marie hami ye mun de ye fɔlɔ a b'an na sigi a b'o de fɔ an ɲɛna k'ale hami ye musow ye a hami ye denmisɛnninw ye sabula ko n'i ko musow i ko denmisɛnninw n'i bɛ fɛ jamana ka ɲɛ i b'i ɲɛsin denmisɛnninw ni musow de ma o de y'an ka laɲini ye an wulila an sera yan nin t'an siɲɛ fɔlɔ fana ye salon ni wagati la an wulila an sera amalidɛmu na an taara laɲinikɛ ye k'o ye denmisɛnninw ye degun minnu bɛ yen an se ye min ye an y'o kɛ ye an bɔra an taara min an taara pisatiri la n'o ye pɔnzi denmisɛnnin caman bɛ yen minfɛnjugu ani tafɛnjugu o kɛn bɛ ka denmisɛnninw caman hakili yɛlɛma n'o y'an denw ye an wulila an sera olu fana ma degun minnu bɛ yen an bɛ se ka min fɔ an bɛ se ka min kɛ. Ni lajɛrɛ in kɛra sababu ye ka politiki muso caman fara ɲɔgɔn kan wa a kɛra kumada ye u ma u k'u ka nisɔndiya ani sewa yira nin kɛnɛ in kan fɛn min ye centre social Ɲambɛrɛ AS Mali ɲɛmɔgɔba ye ale y'a yira k'a fɔ ni ŋaniya ɲumanya wale min kɛlen filɛ nin ye waleya don min ni ɲinɛ tɛna k'a kɔ badabada u yɛrɛ nana ni an mɔgɔya fɛn caman ye ka sɔrɔ an m'a f'u ye kusi y'anw ka sanu de mɔgɔ bɛ boli ka taa damada la ka taa sanu ni cogo min na anw bɛ boli ka taa magasinw na ka taa kusi ɲini o cogo kelen de la musow ne ka baarakɛla dɔ tun bɛ yan nɔ Fatumata Kamara ni dunanw nana ni minɛnw ye u bɛ na ni kusiw ye u bɛ na ni nɔnɔw ye u bɛ na ni malo ye u bɛ na ni tulu ye
u bɛ na ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye mais ni dunanw taara a b'a fɔ ko an ye kusi sɔrɔ i komi kusi de ye fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛla ye o tuma na jama ka musow an bɛ min ɲini aw nana n'a ye o ye kusi ye o ye sutura ye o de bɛ an ka denmisɛnninw sutura n tɛ se ka foli kɛ ni m'a fɔ aw ye a barika aw ko k'aw nana ka na dɔn problème jumɛn b'an na aw bɛ an ka problème dɔn k'a sɔrɔ aw ma na o de la aw nana aw kelen o kelen ye denbatigi ye ni den kelen tɛ min bolo 2 ni 3 b'o bolo dɔ bɛ se ka taa hali 7 la komi ne yɛrɛ ɲɔgɔn donc aw nana n'aw ka denbatigiya ye aw nana fana ka na an yira Mali jama la ka na an yira Mali musow la ani Mali cɛw la a diyara n ye ka waleya ɲumanw kɛ ka ɲɛsin sigidaw ma ka dɛmɛ don mɔgɔw ma mɔgɔ minnu mago bɛ dɛmɛ la ani ka mɔgɔw dɛmɛ k'u ka gɛlɛyaw wuli ka bɔ u kan o ye parti jama musolakaw ka wulikajɔ fanba dɔ ye Groupe Togola olu bɛ wulikajɔ la Togo min bɛ se ka to maa minnu bɛ togodaw la olu ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ togodalamɔɔw u ka se ka kɛnɛyasow lasɔrɔ a bɛ gɛlɛya u bolo kuma dɔw la musakandanya b'a se u ma o de kosɔn Groupe Togola na mɛ ni hakilina ye ka lajɛ bolimafɛn sen saba ka o ni furakɛlikɛminɛnw dilan ni ɲɔgɔn ye u k'a ma ko tricycle ambulance médicalisée k'o kɛ ka kɛnɛyaso labɔ an ka togodaw la nin sen da ɲɛsina ka ye marabolo kɛnɛyaso 5 ɲɔgɔn na de mɔ Bafula be Jɛma Ɲoro Usubijanja ani Yelemani an ka maa minnu kɛra a baaraw seere ye o ye Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲare ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya an'u ka degun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodala musow ani denmisɛnw Groupe Togola ale y'a kanu ka wuli k'u dɛmɛ u ka nin gɛlɛya in na nin ka minɛn d'u ma minɛn min bɛ se k'u dɛmɛ teliya la wagati min na ni gɛlɛyaw sɔrɔ ni an b'a wele ko tricycle ambulance médicalisée bon a diyara n ye a bonyana n ma bon an tɔw bɛ Togo la donc vraiment minnu ye moto d'a ma an b'u fɔ an b'u waleɲuman don u ye min kɛ a ɲana a bɛnna ma parce que moto ninnu dili sababuya ka banabaatɔw ta k'u lase dɔgɔtɔrɔso la joona i n'a fɔ musokɔnɔmaw fana vraiment a bonyana ma a diyara n ye i y'a faamu anw kɛ nana bi formation in kunkanko la bon jama bɛ Togo la donc an foyi t'an fɛ ka f'u ɲɛna fo k'u waleɲuman don hakilina min na bi sɔgɔmada in na o ye bon ka kuma bénéficiaire bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko u b'a bɛɛ lajɛlen remercier minnu ye moto di u b'u remercier bon bi an bɛ don min na ko bi kana an yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ bon u ye moto in di komi hakili min na ni Ala sɔnna ko hakilina ye an b'a tɛmɛ ni Ala sɔnna k'u y'a di min kama ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ an b'an wasa don moto in na moto an b'a minɛ ko ɲa baara fana bɛ kɛ a kɛcogo la ni Ala sɔnna mobili ni minnu sɔrɔ la n'an b'a fɔ o ma ko tricycle a kɛra ko ɲumanba ye tiɲɛ yɛrɛ la n ko sani an ka foli kɛ fɔlɔ anw bɛ an ka partenaire de fo n'o ye Mediki Mediki ye projet canadien de don donc u bɛ Kayi région de la yan nɔ donc u bɛ ka district dɔ de dɛmɛ district ninnu district 5 don n'an b'a fɔ o ma ko district Medic n'o ye Bafulabe Usubijanya Jɛma Ɲoro de Sahel ani Yelemani donc vraiment u bɛ k'u ka expérience de implémenter donc vraiment n'a ɲɛna pour que région tɔw bɛ se ka sɔrɔ ani jamana tɔw bɛ se ka sɔrɔ donc an bɔra ka mobile ninnu lajɛ cogoya min na an y'a ye k'a fɔ u équipé don ka ɲɛ kosɛbɛ parce que liw b'a kɔnɔ donc matériel minnu bɛ se ka banabaatɔ dɛmɛ pour que vraiment a bɛ se ka to ni na ka se fɔ SESCOM na san'a ka référé ka na CSRF la olu bɛɛ de don an ko fɔlɔfɔlɔ jamana kɔnɔ aspect dɔ talen kun don en charge n'o kun ye ka référence ta SESCOM na ka na CSRF la mais ka bɔ village la ka na SESCOM na o aspect kun ma jateminɛ donc Mediki vraiment nana ka dɛmɛ pour que maladie ni bɛ se ka makara cogo min ka bɔ fɔ ka village la ka na fɔ SESCOM na donc cadre kɔnɔna don donc an bɛ groupe Togola yɛrɛ fo ka da ka matériel min fourni matériel de qualité don an bɔra ka appareil lajɛ an fɛ kɔni vraiment nin kɔni nin bɛna kɛ sababu ye vraiment jamana tɔw bɛna se k'an ladege donc vraiment sous région tɔw bɛ se k'an ladege an bɛ a yira u la k'a fɔ ko tricycle ambulance médicalisée ale ye bolimafɛn ye min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka togodala musow kɛrɛnkɛrɛnnenya muso tintɔw ani banabagatɔw k'u surunya u ka kɛnɛyasow la min bɛna kɛ sababu ye ka maa caman ni kisi o gɛlɛyaw ma bi an nana ni gouverneur ka na
demsen munun kan ka katakata ni mbuli me katakata ni sugu mundu da ambulance de do donc ambulance in konna na fen chaman bala oxygène bala appareil chaman bala mumbe mo bali par exemple ka nen nyimi ou bien mumba bali ka dese ka ninakli anana ulaje parce que formation de la formation be ka katakata ni mbe boli chiko no be ko odege la vraiment ni gouverneur be anya foka gelea u ka ta sebela baw katakata ni boli dronte ambulance de bubulo ambulance yundu banabato de ba kono mo do mun tegunendo il faut ku ka ta ni sérieux u ka baran ke kanye u ka ken hakli ubna bara mun digeta o clé tan flata donc clone fente et puis mef ka groupe togola fene encourager parce que olu de nani tricycle ambulance nia o follow flana u be fkala a usine radio ya mumbal aglan mali kondana déjà ali en d'affaire jamana no rebe ka tricycle no sa donc nana na glan mali la sa am se ka arab se ka sa anga CCRF nanga togoda d'autres soye mais en même temps am se ka affaire to vraiment am se ka affaire en ski ñon no vraiment donc vraiment be fika groupe togola fina encourager la ka dem se no encourager pour que baranka ke kanye ambere na falambi bala na ala sona ama irola kafo ko groupe togola nyemago ka fola olu ye ni dabo yasa ka deme ani deme ke kanyeshi anga togodala mogoma tuma mina ni bana chunu kan walma ni geleye usoro u ka se ka geleya nunu ka kumbenteliala no de ka uta kula si keneso la keneso mumbisika I wakli doula ka ke sababu ye ku ni lakana wa groupe togola ako ka dalemba la ka foko ni minen kurain ana ke sababu ye ka ni chaman kishi ka kla ka muso la sirilon ku deme ka se jigini so la teliala groupe togola nyemo u ka fola ni ala sonama marsi kalo kle mugan ka kenyeni Senegal UNICEF nyemo ka lanyini unata deme feneke ka nyasi Senegal jamanama amba foko groupe togola ko ala ku bolome u ka barala ko ala ka kenya jidi Maminu nye carte de recharge ukwa mako kredi o jagobaw ye olu ka jekulu ye kunafoni dikene do sigi senga ka beni tarata marskalo le wolonbla mi zeve uye ajara ka fo la hala do be ka ke ula chageda do fe chageda minga bara ye kredi fere ye mali kono ni anga tegere nu labalola do ka se ka madadi amo Orange Mali ko be ka purutili do ke olu kun uka Orange Money na ku jende ne menye uya kunafoni dikene sigi senga ka beni tarata ye Dar es Salaam kunafoni dila utokola sulanga mamenu ngume akene ka Marietou Diallo anaka jatala Samba Traoré kabini jumando janvier kalo kle muga ani wolonvla Orange Mali ye wari kasabi tagabo Orange Money kala do ka konti kono ka sabuke ko olu ka barate ka ke sharia kono Orange yere ka fola ko afan ba bebe Orange Money baraw ke u yere ka compte principal la ka soro pisi do be olu kerengerele no Orange Money baraw de kama crédit ferelaw ka la fasali jekulu Association des revendeurs de cartes de recharge oye kunafoni dikene insigi senka wa uga lainu yemiye wari kasabi min taraka bo mogo ga Orange Money compte kono Orange ka seka o sekuma ni o make ube kle saba grève boloda Orange ye bara laba mun kɛ ka an sɛgɛrɛ n'o ye ka don an ka mɔgɔw ka compte kɔnɔna la k'u ka nafolo ta ka sɔrɔ u ma ɲɛfɔli k'u ye donc an bɛ yan wulada in na de a kɛra cogo min na donc an bɛ fɛ mun ka kɛ n'a ma kɛ mun bɛ bɔ a la k'o ɲɛfɔ journaliste ye walasa journaliste ka se k'an dɛmɛ anw da ni an ɲɛ n'an tulo tɛ se ka se yɔrɔ min na olu ka kɛ an dɛmɛbaga ye ka an information lase yen quoi Orange y'a yira an na k'a fɔ k'u y'a kɛ ko parce que k'an tun bɛ ka baara kɛ ni pisi min ye k'o pisi dabɔlen tɛ Orange Money kɛlan kama wa y'a yiru la k'a fɔ mais aw y'a fɔ jɔn ye k'o dabɔlen t'a kama o ko ko mɔgɔ si n ko bon voilà pour que sariya ka boli mɔgɔ kan f'a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka ko min kɛ kojugu don ou bien ni ko ɲuman don donc n'an b'a fɔ mɔgɔ ye kojugu don ko ɲuman don an dun bɛ nin kɛla a ka ca ni depuis Orange Money nana an bɛ k'a kɛ sisan aw bɛ wuli ka sɔrɔ aw m'a fɔ an ye k'a man ɲi ou bien a ka ɲi ka mɔgɔw ka nafolo ta donc o ti bɛn mais an yɛrɛ ka hakɛ la ni ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen jateminɛ nin ye wari mun tara nin ko kɔnɔna la a bɛ taa fo miliyari 2 hakɛ la an bɛ wagati min na sisan c'est à dire an somme jɔnjɔn t'an bolo k'a fɔ nin hakɛ de taara mais an ye mɔgɔ minnu sɔrɔ sisan ka se nin niveau la an ka recensement na a wari kasabi barika ka bon kojugu kelen dɔrɔn de b'an bolo Mali ka sumaya Mali dun tɛ sumaya ni mɔgɔw ka hakɛ t'u bolo Orange ka mɔgɔ minnu ka nafolo ta k'u ka nafolo lasegin u ma an ka laɲini o dɔrɔn ye n'o ma kɛ mɔgɔ si kana Orange Money baara kɛ fo samedi donc yanni samedi cɛ n'an ye jateminɛ kɛ n'a tɛ ka évoluer aw de ye anw ɲɛ ye aw de y'an kulo ye aw de y'an da ye mun kan ka bɔ a la an b'o fɔ aw ye ni kunafoni dikene ngara sababu ye
association des revendeurs de cartes de recharge degun fenfebe uni orange che uka se ka o benye fo ama ula donia ka fo ko ni jekulu insigila senka depuis en 2010 wa uka chani mogo bakele munu be barake shu ani kle ube barake ni wari kasabi miye obiti jo sefa wari million keme shegina. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Senegal la jamana kɔnɔ Senegal faba Dakaru maire ale bilama a bɛ bɔgɔ jeninen ka barisabu ka da kan u kɛmɛ ka minɛ ka kɛ wo la ka sabu kɛ ko don dɛmɛnenw na ko nafolomugu dɔ bɛ yen jamana ɲɛmayaso ye min jɔ sigida ɲɛmayasow ye maire kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna euro wari miliyɔn 2 ni kunkan bɛ ɲɔgɔn na k'o tununa kɛ a nɔ na nka a yɛrɛ kɔni n'a ka lapasaba ni a nɔfɛmaw kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Macky Sall n'a ka fanga de b'a fɛ ka don ani fanga de cɛ k'a sabu kɛ a si dɔ mɛn k'a fɔ ne kalata ko a bɛ kɛ Senegal jamana kɔnɔ a bilama ma ka di cogo min politiki binna ko kan a bɛ sɔn ka Macky Sall ɲɛkɔrɔ dɔ ta ni kuma in kɔni na maa in ni o ye maire ye a kɔni bɛ wo la ni o ye Khalifa Sall ye. Kenyara ye dɛmɛnikɛ jɛkulu min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw sabatili ma u k'a ma ko Amnesty International o kɛmɛ k'a jira k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ ka Sudan sɛgɛrɛ ka sabu kɛ olu sigalen don n'o y'a sɔrɔla jamana ɲɛma Omar El Bashir Sudan de bi an b'a fɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Darfur n'a kɛn ka masibafɛnw da k'o don kɛlɛ la a fɛ u ko min ma ko arme chimique ka sabu kɛ ayiwa denmisɛnninw wariw bɛ ka tiɲɛ cogo min na ko a na kɛ ɲanguma kɛlɛfɛn wɛrɛ bɛɛ bolo ka ɲɛsin mamurulen jɛkuluw ma an bɛ abladoniya k'a fɔ Sudan zorasiw u bɛ deli ka jalakidon dɛmɛnenw na k'a fɔ u ye maa 200 de bɔnɛ ani na mamurulen jɛkuluw kɛlɛtɔ Darfur fanfɛlaw la ni ka dugu 176 ɲɔgɔn na bon k'o tiɲɛ Sudan jamana yɛrɛ a ma ɲɛma Omar El Bashir diɲɛselekɛ ni setigi jamanaw ka kiiri bulon o kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ ko n'a sɔrɔla bɛɛ ko taa ka kɛ ni a ye yen ka sabu kɛ k'a ye fali caman kɛ Darfur ni o ye Sudan lebi yanfan ye. Botswana jamana ɲɛma bɛ taamana Allemagne jamana kɔnɔ ani Allemagnekaw ka jamana ɲɛmamuso Angela Merkel ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye Botswana jamana ɲɛma fɛ a b'a fɛ Allemagne cakɛdaw u k'a lajɛ ka don Botswana jamana kɔnɔ ka se k'u ka nafolow don a jɔli dafɛ ani siraw minnu ye nafasɔrɔ siraw ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka sabu kɛ bebe na gwɛlɛyaba bɛ ye u ka mara min ni a bɛ wele ko Serebi Fikwe mara do dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɛ yɔrɔ min na nka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira cakɛda min kun bɛ yen ni o ye BCL mini ye ale bilama a bɛ ka taa feere bolo kan o de kɛmɛ sababu ye ni ka maa 80 ɲɔgɔnna kɛ baarandaw ye o kumana Botswana maa ɲɛmaw ko Allemagne cakɛdaw ma n'u nana bɛn lɛnbo minnu kan ka sara u ka cakɛdaw fɛ caman na bin ka bɔ u la min bɛ se k'a to u ka sɔrɔta bɛ se ka u ɲɛfa. Afiridirikaw ka jamana kɔnɔ denmisɛnnin jɛmagwani min y'i yɛrɛ ta ka bɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma ka fanga ɲini jɛkulu ANC la n'a bilama kɔni gɛmɛ k'u ɲɛkɔrɔ se u k'a ma ko Julius Malema a ka fanga ɲini jɛkulu ye combattant pour la liberté économique ye u n'an bɛ a jira k'a fɔ jɛntigɛ ni a ye bilen a bɛ wele min da ka ɲɛsin Afiridirika jamanadenw ma a farafinw ko u k'a lajɛ dugukolow minnu bɛ yen nɔ ni nazaraw kɛmɛ k'u bala olu la nazaraw ka sɛnɛkɛforo ko ni min sera ka min sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ k'i ka sin k'o kɛ i yɛrɛ ta ye yɔrɔnin kelen ko ka sabu kɛ ko nazara ninnu don min na u bɛ kɛ dugukolotigiw ye Afiridirika dugukolo kan ko u nana bi farafinw de kan ko kumana ko n'i ye farafindenw lajɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ 100 sara la n'i ye Afiridirika jamanadenw sigi farafinw ka dugukolo sɔrɔta k'a ci kɛ a tɛ tɛmɛ 9 kan a tɔ bɛɛ lajɛlen nazaraw ta ye nka wulikajɔ min kɛra bɔgɔ jɛninen ka jira Julius Malema la k'a fɔ jɛntigɛ n'a ye bilen a ka wele da ka ɲɛsin farafindenw ma k'u ka taa nazaraw ka forow ndaraki u la dɔw y'a jira k'a fɔ jɛkulu dɔ de bɛ wele ko AfriForum o ye nazaraw ma surunama jɛkulu ye k'o de kɛ n'a kɛ ka wulikajɔw kɛ min bɛ se k'a to kiiritigilamaw bɛ a jira Julius Malema la k'a fɔ n'a ye wele da ka ɲɛsin farafindenw ma bilen ko ka nazaraw ka forow ndaraki u la k'a na se bɔgɔ jɛninen kan nka fɛn kelen kɔni bɛ yen f'o ka si dɔn jamana ɲɛma yɛrɛ Jacob Zuma n'o min tɛ hakilina kelen na o ye dantigɛli dɔ kɛ kɔsada in na k'a jira k'a fɔ ni a fɔra ko Afiridirika jamanadenw ka segin ɲɔgɔn ma yɛrɛ k'a ka sabati ni u kama ko réconciliation k'a tɛ sira sɔrɔ abada fɔ dugukolo ko in de ka faranfasiya k'a pereperelatigɛ u b'a jira k'a fɔ jɔnko Ala a yɛrɛ jɔngwala jɔn bɛɛ la k'a fɔ min ye nazaraw ye dugukolo fanba kɛn bɛ u ta ye o de kɛn bɛ sababu ye ka Afiridirika jamana farafindenw fɛnɛ sɛgɛ. O de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabarani ma laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne de don yan'o cɛ
a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'ala sɔnn'a ma.